abeme katoka ke na ateme katoka fu abeme katoka fo na ateme katoka ke karsa ninge samba hili na ateme katoka ke pase alamana sima binini nasi apame me bola jamana imbola aben ni to kan ya klabe karsa kabui mbe katika kwa dangilin fu dani ko borangono ndogoni nyuma jarake ben le cerveau ben l'électronique ben le patriote siliki kulate segani babi ako fuliwe in cheplani yore wuro keleme ka jamana ta notage siranu manka anga fuliwe che dashimai hasini kangilintigi ate dlomi ate sigaretini itaye mana kola amadoro medu jamana ina ala yang songoi prezane après mo mina media daga premier ministre fo le grand ne peut pas donc Chogal ko kala maiga prezan ni jama kera chugo mo be fo nyogo ko wajibi di na ngana nyina kele kungoda Seku Tungara neti ka video la dia parce neti rezoka neti mado lo bena na be doni na jala ani dani no ayo ngomine na ma no ngomine abo nyina era we kanga minu ngeme oba so basa ko ko pre wedu kunu beni ya kwa nyini ife ka korbe nyini kataka nyini ya kwa nyini mali jilufe nya wole kunu ngiye maba yake dani ben le cerveau ngiye mama yake ay nyogo mina o kana nyina jamana ingo yero woro ni ben le cerveau ani siriki segani babi siriki l'homme tranquille vous savez que dama mina mo ima yo ye balontan ro be fa region be o mu yo be wardi ni be ma do me be ben bolo do be siriki bolo siriki ba re nyini na de siriki bede pleka jo meni magara la bunte nindu maliku maudaru makande la kakufe mali magote warla ko mali be kangeli tiki de fe kele mimbe nebe sogel pe nete sogel pe reza la sine bola kata dola futeni bola kata dola bete jo uduna sogel be jonga barala be hasini ya ni asimi ya do domoro ko sogel ta ka barala ba boy hera be si hera be te ni mandia fenfe mayenga malosa wasigi mayenga nyosa watani kile mayenga sosa watani flaboro sangilo mayenga greaso mayenta ba bi koro ma ba jaromi muna pasaye chewu de yu nye minu me kanga jamana la do ni ko kera namba ku ande ubla barala so que la interville lo katebo ben le cerveau katika kwa dangele ben le cerveau tumame hari mogote mogo mugambo antumbe tuka bena o utumancha o mautumbe yelula oh ben le cerveau ani siriki fatongu matuko au biabi chugudi wallahi nebi fo ben ni siriki segani babe ni tora ala tako ala be jamadina abarka ben abarka siriki afoda ka bene bolo parce ne te gili ma ka doro metengono haro lu yere ka mu kontene ko me bi jamana bu bolo bi ni ko jamana bu bolo jamana be mi bolo adone ndo kasimina ka mako me jamana bu lu yere bolo bi parce que nuko bi ko peuple ka bo bebo muna o kumaka anuka ke wale ben be warta 1,5 million de la ka doro me mu wanta la depuis décembre naka war dira ma chemi bolo tigara no kani bana baga to abeta war do ibe beni telemanu ko fa abeta emission o ku be mobili gama sende ko na kwai no tigi ma de me jombe de me no tigi ma de me jombe de me kata on dani on nasara anga presidenti
Ambe ben ko biamba ko sini ani siriki ani yere wuro Umar Mariko amba ko anta ko ka be fenda ma kabrala ka dama mu wanne kabrala ka dama lisansi bondi ne ma ta bolo me jamana be taba tuko ma kadani na ko bi ko hasmini chogal ka fara amba ndugu sago soro sampla de tora aramadenya la sila la o man chao me chogal fana min fo ma chaman te mena o mo fo ya ijo tuloble na ku kalama min kada da e ka fo ma simo fo ni chogal te Nations Unies ka interdit atise ka boka ta Union Européenne atise ka ta Amérique adentisi amusutisi ayoke muna jamana kama me tabolo we wajibi de yo bene muribo mogodi sirige muribo mogodi ale musa mogodi mais ma kanu comparer muribo sale anyama tera sale asuka sale akabsa musa Traoré sinekre billahi ta'ala ne abe amala kaline de afura beni de na no na big ma ko muribo majugu mankene move mais non patriotes abe sama foito wa bi sa français fa wabi woro framalien ama soto so min tumba bolo Dar Salam ojo 47 de bogo de do abe harbi meto kata laje murbo mun to aka ka foro kolonya murbo mun to aka be tabo ma izin dolibla degol ka le de mamurbo keta dabade hatma de nene ka 1915 akoma wadu fogona ni meto la je menjo meni be la je men kumbri degol ka gamurbo yo Dego fait 2 mètres d'Onimaka. Mourou faisait 1 mètre 98 cm. La grandeur de l'homme, la dignité de l'homme. Mourou Ito Fangala, Kaduruta Watani Fla, Wahab Doukouré fait. Il était l'ambassadeur du Mali à Djeda, Kabala Hidi. On doit avoir président là. C'est pas en novembre 66. Ambe so Dangaraka Kola, Anyenama, Zumana Sako Balolendo. Atafale ala taire ama ko mro majuma ne njo malora na nasira ni e fatu e commerçant tunde muri bofe pasai gerenge na era ko tunye herade Chine na deuxième mondial la économie la muna pasu ya beku parti flaté parti communiste kelen de Chine radio privé ya ke kule ka gouvernement critiqué mais nous c'est deuxième mondial va deuxième économie la munu sura munu ni sabali Sino mayo situn be keleke tuma min ka Chine boyer nogola wodo Mali ka sa Chine ne du be duna be ni Amérique borala sur le plan économique parce que nous Mamadou Fofana hera sedan ko hera antun ta ba ro morbo kile mana boye kamena mo soro ka deun soro Mali kono an deun na ndogonu ko lo se ku jo français la ki disida français disida ala ka barka do hasimina ka groupe la ala ka barka do shogal la ante kele ke shogal ka boyde nunun ka nyongom mine nya foya Mamadou Fofana lo ko bun jamene hasimini shogal sote dongoro be siyena ite lafia o ma bite kuma ala ba ide kuma anyo kele ke yawo anyo kele ke ka fen sote ka boy bube sote la nyanye si boama ay boabi ante hasimi ante sogal kala la de ambe hasimi kala de la anga kele bebe ke fuya dangari ti se ka ke benna ita fa ka kuma kana me ka fa ka war minemi ka war dumi iko fani ale be mogo min fe ni ko bola karambe so murbo minena ne va jijera nga lawana ka sa komando para de la li kolono uya empoisonné de kafa abeta do na izin demito ermali malima de era Afrique là muro de era ermali créé avec 3 avions la reine d'Angleterre de Adama ermali beta tuma mais 18 avions tombé Mali bolo ça c'est Modibo Keïta Muribo beta domi kuleta kera amuso brale betara fasola Mariam Sara fasola bourse du travail ko Fanta Diallo Sara akadugo pardon Fanta Diallo be ala ka sidama
Didi Haidara. Mami itu prenyara kamu kau hijau, wolo bala jurula. Gandari bisa kakora amba nyene maya la kante kumula. Amba hasimi banta be watimi kache kainde ai hasima makode kanye mamadu fofana ambe tigamina. Ama wardi atora togoyala abaka soni gono abe bola pasela aniyo kanani biduru ay kana wala biduru babu amo bla jongoy kalau sitam lo ni mama ko ibe hasimi ni shogal la fara mali ete mali fe mali tat mali ebe mali me vraiment timega fu we mesel tima orona ka fabana wala nom patrioti din ma do har ni kafri afala eti ikato sirakelenga me beya ni na be oromi ebe ken na pele ni nami prezano fi dongo doni asmi somina ko sogal ta aper ka babu anga ko to asmi ni sogal buludro kata na au ta kumar ha ben anga ben bitu mani muama bi ere ko ni jamana na bi ka be chugo mi ben bitu ben e sibi iso isutini na mina obidu ya kile ni sanzoni na bora gouvernement mo mantoma mais civil mo ami te kulun kuna ta jula uma ben interrika kana jo ino européen gono ani america pourquoi parce que jamana fe ni gari ga jamana ba me tugi gore ante kalo gan shila me ma sitamba ga ni israinga hasime ni shogal ay tanai marisal kote ay tanai o design ga ba ante ma shila me tu ibe kule wuri be kule sugu be jo ante ma shila me ni mi mai amena amba ko ni mai aya ko rishi ande rescale nunu polisi 2019-2020 ben ibe ganga na je direct la parce que ba ko e ben na je jigiya be min gambi eni asimi ndiru na wale nunu bra pasata na wale de nunu bra be wujigi ka tie ala ta to wala en sen mu mambe e ben nunu somina jona o de u panga wala en sen e u manga mesi sa to nyobe mo ga yu manga me ibe ka tawa boy karim no amaso nan sigira ame jamana bo si saim se mo ko abemi gela bora ya mebe min fo sogeni asimi ayo nyogo mene sino ni muguma ya ni ando ne afo en sen sara yerama le sen tisia ibe na eno be minge ni be ma faruka utari mo ko keme blazo parce anya do ka fo en sen kote jamana kote yera kuditu minu fara digo kata lari sini mungerui war kana duma me wiga nga maloni nyo minu kila wese kata dodu ka fani adira nu sar ni ben nu de beto kata bu ka fani maka saimam kadala maka sara jumali dala maka sa assemblée dala au tu me kulela kuna unana kabuka au mafui kunui mau bulu katike do kongo de tumbula parce que côté où MC mogono c'est pas la peine si ça veut gouvernement na sama sana kumoya uye munde ke ine ba begi ngami sara imam kadala uye munde mafui ke kuma mungu dama MC mogono MC abe chia era ma kasoro mogo mafuma uwa ga yange de jino force postura force imbe asini shogal de jino MC mogo tai mogo abeni fosi ga bo o mino mbe huta pa ka bi pasu be bolala sino MC ko de be ama bolole anyena ya anterke trouver communicat un magistrat intègre be chugudi ateka nga banini madabla rezuba esa ijembeta akake wale de madabla au nunu vraiment aka saimam kadala kala ke roti fuiti sali ro ni pe katadro ka mugo fa ko pasu na ni jo imam kadala hari sini
ye mo ko kelen dem ne dro ka to bla ka ena ko tu me forsa tu na maro au kana wari yere duma me ni duma nu na obu se ka moro ni fen duma ar ni gouvernement mali au me em sen to ko obu se ka pen ku ye ka do ku ye ne be unyi na be ko ni dai ni bo dem sen control ngone timma kadala ka ne dane ma do em sen ni parce ne ba do akela ba o ne tu me di ku de ko ayenge generali hari sirimba ko ba soutenir en tant que son général et maréchal dia be misiri gono digo ta mumbala warde be dilama ay jon wele ko kana fenda e pourta be kana balo akadumuni ma yelema fo sio be kule na sampe gouvernement de go dilama ou be MC mo he me min fo ben abe sira mi ngayni sirigi digiya bawde ka an dere kala ni mu jigitbe be ni nga do fa do saray parce que wo fo en kunu taram pe ne ten sara mala de men sara e bendela ni ya ke abe fo ni ma ke ne dogo ni bena ma de yesu ne bise ka ko bege jamana na ala ya di ma ni sirigi bi yere woro bi ube mo ko ba kelen da we mo ko dama do tagro ko fili kuro fe to be munumunu na unu kasatu kunu tara manji be do nyela ne en tant que président des pauvres en tant que patriote dans ce pays là ne bise ka ndeu ni mo do ye ka so ku kamba domingo do ngena de ko ka Ibrahim se mo ko ka kelege pour nous ye fanga so rula do o fantam de na bo so de plenge kasila mo dala kanga mako ka ni me mako akala kanta chemba ko be ba ko ni na ka dinga do kasola dugo ngere na ka da etani kaudini benete moto nu mako to lula même mako vela ibe na kumala me mbadu ye kele min kala me kele ma bande kure kube pa kile nda umuta ube yala uno ne tumeshi no hola utara na uli o bubula ede ni benka di jamana imbila ngone da ya foli de o ame ko ko de banda la sino ne te fanga kuna ni ne be bi bemba uta ubu negen tuma me ense mo bu negen tuma me ai na faranga ni kele bana amba ko regle sisa kalo kono to we mi ge sisa di ko ngo ni kuma na na gro ba bu bi control mama mana tinya bo jamana ina gro president ba ko no ke tu fe yana ga ko fe ante ga ala fa ya awa nga barama couleur do aw bela ka tiketi ne ma mago ba ka tikila wa ne la ka sawa so wa aw bela ka mu ko gene ya ne mago ba ko warla me no la ko fanta ya me ko ndani den tanga ma to ne ke ben to ta to re dimasi wora ben de be ko ya ni ala so dimasi wora ben le cerveau l'électronique ala de ben mo ya nya wole ako kabe pise ben na suina nere kono itise ka ke anga traka ke sufe do anya bla dimashi wore wallahi ndale be benni kuyatela ani umar e chefinu wallahi ani masinu pasi nyai war diga boro kono yubala nete da mala dansaw bi ala jamana inunjuru di asimima hasimi fana keleme ka mau soro minu be kanga tebe e ka tongele voye mi mi se ka bolon fa afonye ke ni yere wolo ta ni ben ni sigi doro me be ben muloa inye ba ka belibeli ba yaina na ka kepini na boro la munde ba wolo sirigi mun ba wolo kalangon ba kunulula abe mali tari kudo ni yala me baro ko seten intellectuel ay mun ni ambo to ko lude ko e wona amene ben duwa rega o banapu nuru ko bali maka sita on nege jamana ina dugu mamadu fofana ça c'est fini anya mbolo na numanguru no andumba donne mais si ça anya to ma sita mo ni shemenka so dan ne hasina ay tana amba ko be amba ko sini mais ni mi manyambo fole a kana dola ni mi mai ka to sira dugu ka kanda fo yamba fo ben le cerveau demsene rekale nunu kalfima e mana se ministry fembe ma bi obe ya ni ka se ministry se ka chema ro e na be nyoye tuma be o no ya simi ko demse nunga ko manya na bode na to ra en sen ministry nu mo to fu ibu
u tun bɛ fɛn min na u y'a sɔrɔ ka don gouvernement na sinon a dira Diko ma k'a t'a fɛ o k'ale bɛ misiri de dɔn mun na olu m'a ba la u mana k'u bɛ se yan u t'a kɔnɔ nin yan bi maréchal général le président des pauvres le combattant suprême ne de don bi ne fana ye jamana fan dɔ ta k'a di bɛn le cerveau ani Siriki ma denmisɛn ninnu ka ko la wallahi ko ne tun bɛ sinɔgɔ de la u taara n lawuli ko denmisɛnninw bɛ da la k'u b'a fɛ k'i ye n k'a kɛra cogo di nka ka président ɲuman cɛ n b'a dɔn ale y'a tunu ye o ale donna a bɛ mɔgɔ kura ninnu fɛ denmisɛnnin tɔw bɛ yen 1000 de fɔra 1000 ma ta 3000 de don mais a fɔra u ye ko 1000 bɛ ta mais a ma ɲɛnabɔ dɛ bɛn n'an ma tiɲɛ fɔ jamana in na an bɛ nkalon de fɔ dɛ n'an y'o kɛ ni ala y'an dɛrɛ sini lahara a bɛ juguya ne jigi tɛ misɛn mɔgɔw kan n jigi tɛ foyi kan n jigi b'aw de kan a y'a lajɛ aw ka denmisɛn ninnu ka ko régler ne b'a dɔn ici e bɛ se Siriki bi se parce que aw lamɛnlen don bi n'u nan'u jigi kɛ ne u b'a dɔn ne tɛ gouvernement na u b'a dɔn ne tɛ Asimi ye ɲɛ la ne tɛ taa Sogɛli fɛ yen u y'a kɛ parce que ni bɛn dɔgɔnin ɲuman don n bɛ conseil d'a ma a b'a seko la fana nin boliboli in na a ye ko bɛɛ kɛ mais ko kɛlɛ ma ban hali bi dɛ a ka cɛsiri ala de b'a sara maa maa ye fantanden ɲɛji cɛ ala b'i denw ɲɛji cɛ walahi maa maa ye fantandenw ɲɛji cɛ gɛlɛya kɔnɔ ala b'i ɲɛji cɛ yan'aw ka taa maa kuraw ta minnu bɛ yen aw t'olu ta fɔlɔ a lɛrɛ kale la a y'olu ta yan'aw ka kuraw ta u bɛ Asimi tromper tan cogoya dɔrɔn de la a ka bon hakili ma a ka bon hakili ma bon n'an ye nin ye k'an k'an makun an t'an makun dɛ ayi tiɲɛ kɔni an b'o kelen fɔ président n bɛ min f'i ye sori ka sokɛ i delila ka n'i sera ka kari doroki don maa si tɛ s'i la n'i ye kari doroki don bɛn maa si tɛ s'i la n'a tun ka di bɛn ye bi a bɛ so 10 sɔrɔ ale ni Siriki u y'u ban a la u m'a ɲini parce que peuple b'u kɔ ni peuple tigɛr'i la a kɛra n ye wari don i la walahi a t'i lamɛn yɛrɛ o de la bɛn ninnu bɛ kan ka lamɛn bi ani Siriki u taara Sikaso ka yen fa ka taa Kayi ka balontan yɔrɔ fa yɔrɔ yɔrɔ n'u taara jama bɛ bɔ mun na u bɛ wari de di nin bɛɛ ma u ka kɛwale n'u ka kumakan an tilala k'u nɛnɛ an y'a sɔrɔ k'u bɛ komi sukaro an tɛ nɛgɛ tugun koyi bon samakɛ n b'i fɔ k'i ba ɲuman in fɔ Basetu an bɛ nin tiɲɛ fɔ don min fɔ ni ala sera an ma don min ani maa tɛ kɛ tiɲɛ la dɛ rasi balawɛrɛ a mɔ naani i ka foli bɛ nin transition ɲɛna a ma ɲɛ an bɛ tugu nin kɔ an ni Gani de bari Nasira an bɛ bɛn kɔ bi an b'a kɔ sini tant que a ma yɛlɛma kɔnɔ an b'a kɔ an t'o dogo maa si la an ka bɛn de don an bɛ Asimi kɔ an bɛ Sogɛli kɔ parce que Asimi de danna da Sogɛli kan sinon Musa ni Modibo tɛ comparer dɛ u tɛ comparer dɛ ma bɔ Musa ma fɛn kɛ mais ani Modibo tɛ kelen ye Modibo ka famille si ma don gouvernement na yan Tati de kɛra commissaire à la jeunesse hali o fana RDA de y'a imposé ani Tati bɛ fa de la taa fa ka du lajɛ kɛ o de la u tagara Sogɛli taara e ma ya bɔgɔso de don u ye siman de k'a la ko ji tɛ yen foyi tɛ yen u kan ka kɛ Modibo la ne delila ka taa bɔ Fanta Jalo ye a ka du kɔnɔ n'i bɛ yɛlɛ Pongé station ɲɛsinnen b'a ka du la u y'a ka courant tigɛ k'a ka ji tigɛ Bɛnbɛla de nana yan o y'a sɔrɔ a ma fatu a y'a sɔrɔ ji tɛ yen a y'a ka ambassadeur wele ko n b'a fɛ a ka tugu sisan o kɛra jamana in kɔnɔ Modibo n'o ka kan mais ko n ka tiɲɛ an ka makun a kan Ɲamina Dangiri an ka foli b'i ye Zumana Saro a ma fɔ Modibo ma jugu man kɛ dɛ a m'o fɔ dɛ sur le plan politique a m'o fɔ mais sur le plan de droiture sur le plan de l'honnêteté sur le plan maa min b'a ka jamana fɛ Mali présentement na min kɛra komi Modibo Keyita a tɛ yen ko ne ko ten san a bɛ ne de engagé a filanan ye ATT ça engage que moi maa min kɛra a ka jamana fɛ c'est Modibo a ye zeni min to yan ko président Sibala n'an k'an bɛ kuma an ɲɛji bɛ bɔ o kɔ Zumana Sako b'a kalama
Moribo bɛ taa don min an tun bɛ sentiri dilan sɔrɔdasiw ka sentiri a n'u ka samara aseti tun bɛ dilan usine céramique sigɛrɛti tun bɛ dilan yan tamati tun lɔkɔtima tun bɛ dilan yan Bagineda ka radio monter yan Sokoram Moribo ye min to maa tɛ se k'a lanɔgɔ k'an to yan dɛ a ka baara la a ka baara c'est un patriote har de Gaulle min tun t'a kan u ye coup d'état sauvage de k'a la en 1960 o de ye Mali bila recul la o k'an bɔra mɔnɛ la k'an seginna a la an donna la cogo di n ko Musa de y'an don a la Moribo sara fo ka ban Moribo n'a jamais rentré dans le CFA depuis 62 pour le 1er juillet 62 ni fura malien kɛlɛla Moribo coup d'état kɛra Moribo nafa changé Faran de bɛ maa kɛ fɛn ye Guinée n'i taara sanni kɛ n'i bɛ wari kɛ bɔrɔ de kɔnɔ ye Guinée fɛnw da ma nɔgɔn ni yan ye wari min bɛ Gambie bɛ CFA de la Sedi de bɛ Dallas de bɛ Ghana olu ka Faran de Sedi de Nigeria ta la première puissance o ta ye mun ye Naira ta olu bɛ CFA la Faransi nana ka mɔgɔw coloniser k'an nɛgɛn CFA in tun tɔgɔ ka gɛlɛn dɛ belle le cerveau CFA créera le 26 décembre 1945 CFA kɔrɔ de colonie française d'Afrique u y'a yɛlɛma tɔgɔ man di k'a kɛ communauté française d'Afrique sinon CFA bɛ créer tuma min c'est colonie française d'Afrique CFA en tant qu'on fait quoi on m'a ta Sorbonne à Bekeraniena Dieu nous a donné 700 000 pomba anga kaya anga chama assisté Moribo bara minge jamana ina ma chima ke aflana ya tetedi ambo chien ko bi amba ko sin Musa dara ga tele temena go bidron tumbe sude ita to ere bi nye tugune poussière bolo kamali ke jamana wakati la Jeune Afrique tumba sema pere la sana Traoré otuji Jeune Afrique tuma kolo village Bamako wallahi baro ne be Jeune Afrique la kala depuis 1979 atume semaine ko kolo village Bamako ka Bamako capitale moderne Musa de aga aponyege Musa de aga alfa nale ode atiti nana ka tobe amala kalanya na yangwe ama ko Musa ma nyumangere na anto do ele la sana Traoré tumuga demaya blade taraki gorona yeri bole beta kigal bagar ko ni ma to korobana dusu dale taraki jama Musa tana ube wetani sécurité d'état min kadi o bakila o do chukuru nunde be ani kisima du barau amala kalanya na on a vécu ici Mamoutou Cham Arema Mamoutou a dans les français à quoi de badi à quoi on a offert 3 millions au marmaso Victor Sideni a woro de Karla jamana kesera katan char pour que ça ka woro ga Vejero beni abelin ka fie adon le ba borom ne katana yoro nunu sara jamana ide kaw dukuro beni ate ka fenge jamana ko ga sara la woy Dimo banda barake jamana ina bako barka bakar ko ma pre nyesi sabe wotoro ne ko utarana ikiba kana nae yana kana ikiba to kana America ni Mali pasolu sara Mali abena ando andala kabe histoire falsiya nyena ube ka histoire yela ma nyena o te ka nyena ma nyena ya mama ni tu seras moro ka bilana sur le plan économique sur le plan amba fi ko tiete parce que fait to ambe se kabina kali il avait créé 2025 mai 1963 à Addis Abeba. Atuna katali fini nebi. Dabadi. Ko temena go ni go menda do Moribo la mer kelinga. Wallahi. Nambo bla. L'histoire ba ira fo. A commencer à ira fo. Mo e ko do ne muru tira ko Moribo ka bla. O tile fila de o mata faga
k'an empoisonné ka pikiri k'a la a sara ha ne m'a fɔ a ma kojugu kɛ dɛ n'o fili dabow ka kɛ Amadu Diko ninnu ni Maraba Kasum olu ka k'a bi mais k'a fɔ kɔni ko Modibo ka bilan k'i b'o comparer Musa ka bilan na a tɛ se ka comparer parce que usine fɛn fɛn n'aw y'a Modibo de y'a bɛɛ jɔ a bɛɛ u y'a bɛɛ feere k'a jaba ka ji d'a kan k'a kɛ piyan a bɛna k'a b'o latiɲɛ anw balolen ɲɛna o tɛ se ka kɛ dɛ hali Modibo ka famille tun b'i jɔ a la a ka maire tun b'i jɔ a la moi je me rappelle maire dɔ bɛ yen n t'a tɔgɔ fɔ parce que a banna ni sera mairie ni min filɛ o ɲɛsinnen bɛ bâtiment ni minnu na o de tun ye coopérative a nana de terimuso dɔ bɔra Risi jamana na a nana ka mɔgɔw sɔrɔ a ran na a donna so kɔnɔ ka bɔrɔ 2 ta k'a d'a ma jeunesse y'a ta ka taa n'a mairie ni kɔnɔ i ɲɛ bɛ combien de mairie ni na ka taa la sigi k'a k'i démissionner a ka taa démissionner k'u k'a bila a ka Modibo wele ani Zapata Isu Balasila o ko hari ni ye Modibo wele di démissionner a y'a démissionner a ma mɛn a sara o kɛra Modibo tile la m'a fɔ a ka bilan bɛɛ ka ɲi dɛ mais Modibo ye min to n'o tun bɛ yan sisan b'a sɔrɔ an bɛ Côte d'Ivoire ɲɛ walahi talahi usine nin fɛn walahi malilɛ nin fɛn a man ka ɲɛna de ya an mana kalan ɲɛ koyi a bɛ se ka lakalan an denw de ɲɛna bɛɛ ninnu Amadu Jikɔrɔ ni sara fa ka du kɔnɔ mon maître bɛɛ n'i yɛrɛ ka maître n delila k'a ɲininka yan'a ka sa n ko Amadu Jikɔrɔ e b'i fa ka du kɔnɔ e ma sɛmanso sɔrɔ a ko n m'a ɲini o ko b'a di yan n ko ayi ne bɛ n fa ka du kɔnɔ u b'a minɛ don min u y'a sɔrɔ min b'a ka libéré populaire du Mali kɔnɔ 2 milliards et quelques francs maliens u y'a yɛrɛ minɛ kɛmɛ ni 60 de tun b'a kun m'a dɔn ko joli banque la 6 000 de tun b'a bolo a ka compte la et pourtant il a fait 10 ans Kidal an bɛ cɛw dɔn koyi Amadu Jikɔrɔ ma référence a sara fa ka du kɔnɔ de olu tɛ yan o tɛ se ka kuma an ni bɛɛ ninnu mɔgɔ ye k'an b'an makɔ o kan parce que kuma dan t'u bolo bɛ Ala bolo an bɛ tiɲɛ dɔ k'an makɔ a kan non o tɛ se ka kɛ hali ni ye bɛn ka tagabolo lajɛ i b'a dɔn ko Modibo mɔgɔ don Thomas Sankara ninnu ni Chavez ninnu a b'olu de ka canal kɔnɔ ka na ka k'i faso ye sans rien demander ne b'a fɔ Jikɔrɔ bɛ nin bɛɛ la jamana ma ko ne taara médaille fɛ yɛrɛ tɛ foyi fɛ indépendance dira a y'a ka babini ta n'a ka a ka du min filɛ énergie libéral tun bɛ yen de Kebe b'a kalama Ibrahima Kebe bɛɛ b'a dɔn a y'o de ta wari ka taa di Modibo ma k'a ye Mali jansa Amadu Jikɔrɔ y'o kɛ yan o y'a sɔrɔ u y'a sisɔn Modibo ko i bɛ to libéré populaire du Mali kɔnɔ i b'a kɔnɔ gɛn pour maaw kana dun société 3 tun b'a bolo Edim libéral ani Osinam a sara tun ye 9,000 francs maliens ne ma papier ye francs maliens ka balo kɔfɛ n ko ne taara sisan i bɛ mun to i denw ye an bɛ Nabo Kone an bɛ Nabo Tarawele fɔ a denw n ko i bɛ mun to i denw ye a ko n bɛ héritage min to n denw ye o kana fɔ i faama suɲɛ an b'olu de dɔn i bɛ se bɛɛ ni i bɛ se k'i ba la i bɛ se k'a kɛ ayi n b'a to yen o de ye cɛya ye mais i dɛsɛlen k'a kɛ a ta i mago la o ye dɛsɛ kan ye an bɛ musala fɔ quartier Mali la wagati surunyana sisan a bɛ Mohamed Jabi kala an b'a datugu n'o ye a ka kuran ye